Alamisa novembre kalo tile 21 ba filan tan ni kɔnɔntɔn 9 TV filɛbaw aw ni su a y'aw danse an ka bi don kibaru la kumabaw la min ye denmisɛnninw ka hakɛw cɔ la don diɲɛ bunakun kan a ɲɛnamayara an ka jamana kɔnɔ i k'a dɔn min ye dunan jigiso min bɛ Mali la n'o ye CICB ye an bɛna kuma ale kan bi don kibaruba kɔnɔna la ni o tɛmɛna ka bɔ yen ni ɲɔgɔn kɔnɔ kosɛbɛ maa caman wuli ka jɔw kɛ k'u bɛ an ka wolomasiri n'o ye finitigi olu kɔkɔrɔ don kosɛbɛ olu la kati musow ni denmisɛnninw ye wuli ka jɔba fana kɛ an bɛna kuma ale fana kan bi don kibaruba kɔnɔna la ka fara ninnu kan an bɛna dɔw bila ninnu cɛma bi aw tɛna nimisa a y'an bɛɛ sɔɔni. 9 TV jabarani filɛbaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw ni su aw y'aw danse nin waati na n y'a fɔ nin ye laada ye ni nin sera ka ban an bɛ Mali kɔnɔna n'a kɔ kana kibaruya nɔ gunimaw bɛɛ lajɛlen ta k'u fara ɲɔgɔn kan ni ka a kɛ kibaruya sɛgɛsɛgɛlenw ye bonya ni kunnafoni di yɛrɛ sariyaw kɔnɔ k'a lase aw ma aw y'aw danse nin ye bita dɛbɛba fɛnsɛlen aw y'a tɔ tora aw k'aw masakɛ sigi. N y'a fɔ kibaru kɔnɔ sisan k'a fɔ min bɛ tali kɛ an ka Bamako dunan jigiso ni lajɛkɛyɔrɔba min bɛ an fɛ ni o ye CICB ye denmisɛnnin mun bɛ an ka diɲɛ yɛrɛ bunakun kan olu yɛrɛ cɔala don kɔkɔrɔ donni olu ka hakɛw olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sinsin ni ka don bɛrɛ la cogo min na o ɲɛnamayana an ka jamana kɔnɔ k'a dɔn nin cogoya in kɔni na min bɛ tali kɛ a bɛ ɲɛsin bɛnkan dɔ kɔni bɛ yen ni u bolonɔ bilala jɛmu yɛrɛ fɛ sariya kunna k'a fɔ denmisɛnninw ka hakɛ kan ka kɔkɔrɔ don kosɛbɛ min bɛ tali kɛ u kana kɛ kɛrɛfɛden ma ye u kana woloma ka bɔ tɔw cɛ ma k'a yira k'a fɔ u ka hakɛ o kan ka tɔbɔtɔ waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ waasa badabada yiriwa n'u ka bɔ ɲɔgɔn yɛrɛ la u bɛ se ka sabati cogoya min na baara ninnu bɛɛ lajɛlen n'o ye nin don kɛrɛnkɛrɛnnin ya ɲɛmaya kun t'ale don ka kalifa an ka minisiri muso min ɲɛsinen don denmisɛnninw den ani ba ni du koɲɛw ma n'o ye madame Jakite Aissata Kasa Traoré ye ka fara ale kan 9 TV ma to kɔ anw fana ka kibaruya di la muso ngana Aminata Daɲɔ ka fara a ka jatala Bakari Kone kan olu tun b'a kɛnɛ kan min bɔra a la o filaw ye. Jɔn de bɛ kɔngɔjugu kɛlɛ ka bɔ jamana denmisɛnninw kun na. Denmisɛnnin ye siniɲɛsigi ye wa jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana kɔnɔna na. O de la don kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ sigira sen kan u tɔgɔ la waasa k'u ka hakɛw labato. Kabini denmisɛnw tɔgɔla sariya bɛnkan sɛbɛn dilanna UNICEF fɛ san 1989 na ka n'a bila bi la fɛn caman kɛra o kɔnɔna na. Tiɲɛ don bi an bɛ kɛnɛ min kan kɛnɛba don an denmisɛnninw ka kɛnɛ belebeleba don nin y'a san 30 ye convention relative aux droits de l'enfant n'o ye denmisɛnninw ka sariya livre ye. U bɛ mun bɛ yen nɔ mun b'a jira ko sariya bɛ denmisɛnninw fana bolo denmisɛnninw ye mɔgɔ de donc u ka kan ni sariya ye donc o sariya in ye fɛnba de fɛn minnu kɛra ka se depuis an ka Mali ɲɛmɔgɔ y'a signé fɛnba kɛra n'i y'a ye yɛrɛ an bɛ nin kɛnɛ kan yan nɔ c'est que fɛnba de kɛra donc an bɛ yan nɔ denmisɛnninw ka ko ka bon u ma n'i y'a ye ministère bɛ yan nɔ mun bɛ denmisɛnninw dɔrɔn kama c'est que u bɛ ka importance u bɛ ka ko joba di denmisɛnninw ma halisa donc u ye parlement des enfants ni n'o yɛrɛ ye o ɲɛmɔgɔ ye denmisɛnninw ka jɛkulu k'o kɛ pour que denmisɛnninw bɛ se ka kuma u tɔgɔ la mɔgɔkɔrɔba kana kuma u tɔgɔ la u yɛrɛ de b'a dɔn mun b'u kan n'a fɔra ko denmisɛnnin i bɛ se k'a to kuma dɔ la a ka hakilinata fɔ mais comme an b'a fɔ ko intérêt supérieur parce que an b'a fɔ ko an denmisɛnninw kuma ka ɲi ka d'a ma ko mun ka d'an ye an b'o de kɛ kuma dɔ la fɛn dɔw ka d'an ye mais an ka hɛrɛ t'o la donc o de la a bɛ fɔ ko intérêt supérieur donc parents ka ɲi k'o yɔrɔ lajɛ ko caman fɛnɛ kɛra o kɔfɛ i n'a fɔ bi tile in na denmisɛnnin n'i y'a ta 100 sigi la 50 olu kisilen don saya ma u bɛ vaccin n'o ye boloci ye u b'o kɛ denmisɛnnin caman na pour que u kana sa sisan nɔ donc ko caman dans ce sens projet caman an ka ministère ye olu kɛ pour que ka denmisɛnninw dɛmɛ. Hali ni fɛn caman kɛra denmisɛnw ye u ka hakɛko la caman de fana tura mun ma kɛ. Gouvernement b'a jɔyɔrɔ la halisa a bɛ ka ko caman kɛ denmisɛnninw ye mais o ko caman in kɛli kɔfɛ fɛnɛ ka dɔn k'a fɔ ko bɛɛ ma kɛ ko bɛɛ ma sigi sen kan denmisɛnninw ka hakɛ bɛɛ dilen t'u ma caman bɛ yen minnu fɛnɛ fagara nord la k'a fɔ ka bila malnutrition n'o ye dumuni ɲuman balikaliya ye donc o bɛ ka denmisɛnnin caman faga parce que ni o ye denmisɛnnin sɔrɔ hali n'a ma faga yɔrɔnin kelen a bɛ se ka ko kɛ a ka kalan na parce que a développelen tɛ i n'a fɔ denmisɛnnin tɔw donc ni bana wɛrɛ fɛnɛ sera k'a minɛ o bana in kɔnɔna la a ka ca Ala fɛ ani bɛ taga a la donc o problème fɛnɛ caman bɛ yen école caman bɛ yen sisan minnu tɛ ka taga école la alors que u si sera école don ye convention in signera k'a fɔ ko denmisɛnnin ka hakɛ ka se ka taga école la denmisɛnnin ka hakɛ ka se ka furakɛ mais an b'a dɔn yan nɔ ko bibi na denmisɛnnin baden bɛ minnu bananen don se t'u ye u t'a dɔn u b'a kɛ cogo min a jigiya t'u somɔgɔw ye
denmisɛnw ka kuma lasela a ye laɲini kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma. Minnu yɛrɛ nalen bɛ ka bɔ nord la n'u b'a fɔ u sigiyɔrɔ ma ko site de déplacé olu caman bɛ yan nɔ an ye parlement des enfants ni association wɛrɛ an ye tɛmɛli caman kɛ donc u b'a fɔ an ye k'a fɔ halisa olu tɛ hali dumuni ɲuman sɔrɔ k'a kɛ kuma dɔ la santé kɔni kuma o kuma tɛ fɔ donc caman tɛ école la mais k'u ka association dɔ bɛ yen fulaw ka association olu b'u denw caman dɛmɛ ka taa école la donc n b'a ɲini gouvernement fɛ ko association ninnu dɛmɛ ko o mɔgɔ ninnu minnu bɛ yan nɔ ani denmisɛnnin minnu bɛ kɛnɛma gɛribuya la surtout k'u dɛmɛ pour que denmisɛnnin ni kalan de ka kan denmisɛnnin ni lakana de ka kan denmisɛnnin tɛ fosi dɔn den fitinin de dɔn a kan ka protéger a kan ka mara ka ɲa pour que ka sini ɲɛsigi sigi ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin don belebele in kun cɛra ni catiribɔ ye min kɛra UNICEF denmisɛnw fɛ ani an ka ganadugu dɔnkilidalaba Mamu Sidibe ale ka fɔli ye. An ka jato kɛ denmisɛnninw u ka hakɛ la k'a dɔn k'a fɔ u fana ni fɛn caman ka kɛ hali bi an ni ministre Asata Kasa Traoré an bɛna to ɲɔgɔn fɛ ka aw ladɔnniya k'a fɔ o CICB kelen na fana an ka jamana baara degeyɔrɔ kalansoba min bɛ yen ni o ye centre de formation Marijɛ Ɲare ye olu fana ye u ka kalanden kulu 24 na n'o ye 24 promotion ye olu kɔni ka bɔli o ɲɛnamayali n'o jɔnjɔdiw baaraw sigi sen kan CICB la i ka dɔ tarata don an ka jamana kɔnɔna la a denbaya kun jigiya minɛ talen don ka di ministre min ɲɛsinnen musow ni denbaya koɲɛw ma n'o ye madame docteur Jakite Aissata Kasa Traoré ye a kɛnɛ kan na fana u ye jɔnjɔdiw kɛ jɔnjɔw ni fɛn wɛrɛ minnu wɛrɛ bɛ yen ni o ye baaraminɛnw ye mun bɛna se ka ni maa ninnu dɛmɛ kosɛbɛ u ka kalansira kɛlenw na ni o bɛ tali kɛ kalaliw ani a ɲɔgɔnna caman fɔ ka taa se kundigiw kɔni ma min ye maa 130 bɔɲanko olu kɛra maa kalannenw ye minnu kɔni jolen don nin baara kofɔta ninnu kɔni na wa i k'a dɔn fana u ye maa caman wɛrɛw bɛ yen dɛmɛ taara ka ɲɛsin minnu ma u ka se ka se u yɛrɛ kɔrɔ don n'a nataw la an bɛna taa daɲɔ tuma fana kɛnɛ kan ka fara a ka jata la Umaru Traoré kan u bɛna ni min ye an ka ɲɛma d'ale ma. Centre Marijɛ Ɲare la ni denmisɛn minnu kalanna finitigɛ fini kalali ka kɛ simple ni broderie ye ani kunkolo dilan ni ɲɛda labɛnniw ma u ka promotion tɔgɔ dala Ala ma hinɛna Baba Darame la. Centre Marijɛ Ɲare bolomafara mun bɛ Segukaw fɛ yen ale ɲɛma tun bɛ kɛnɛ kan a ye dantigɛli kɛ. Alhamdulillah bangebaaw ye daniya min kɛ an na ka u denw di an ma k'an ka u denw former san 3 ani kalo 6 kɔnɔ bon mɔgɔ min ka formation kɛra bi n'u ka diplôme sɔrɔ o ye maa 100 ani mɔgɔ 30 donc cɛ 20 de bi a la ani muso 110 donc olu de formera u y'u ka diplôme sɔrɔ bi alhamdulillah olu kɔni bi u yɔrɔ min na u ka yɛlɛma yɔrɔ b'u bolo olu diɲɛ kɔni olu bɛna diɲɛ in kɛlɛ a dɔnniya b'u la wa a se bɛ u la so u degera o bɛɛ lajɛlen de la. Minisiri min bɛ yen n'ale ɲɛsinnen don muso denw ani denbaya ka koɲɛ ma ale ma to kɔ nin na a y'a ka nisɔndiya yira sabula u y'a suganti ka kɛ promotion in denba ye o de la a ye finikala mansin kelen-kelen di kalanden ninnu ma na ni fɔlɔw ma. An ka département n'o ye muso ni den ni denbaya ka ministiriso ye n'i ye jateminɛ kɛ jamanakuntigi hamina ka ca kosɛbɛ tiɲɛ don nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la muso ni den b'a ka agenda cɛmancɛ de la a ma kulongo la donc ni Marijɛ Ɲare sera ne ma k'a fɔ u bɛ fɛ n ka k'u ka 24e promotion marraine ye en même temps k'u bɛ promotion tɔgɔ da na n tɛ se k'a fɔ ayi awɔ de don donc aw ni ce o bonya na aw ni ce o danaya la minnu bɛna diplôme sɔrɔ k'a fɔ kalan ani baara kɛcogo fɛn 2 de don n'i tilala kalan na phase wɛrɛ de bɛ daminɛ donc diɲɛ bɛ sɔgɔlen don ka don ɲɔgɔn na cogoya min na sisan nɔ excellence de bɛ ko ɲɛnabɔ hali bien t'a ɲɛnabɔ bilen f'i ka kɛ excellent de ye mɔgɔ dun tɛ se ka kɛ excellent ni cɛsiri tɛ aw k'aw cɛsiri aw ka ko caman ku aw ka ko caman bila kɛrɛfɛ k'aw ɲɛsin aw ka baara ma
baara dɔrɔn de bɛ mɔgɔw nafa. Bonya bɛ manden bonya masegi bɛ manden. O de la denmisɛn 130 mun kalanna centre maridien ɲare fɛ 120 kun b'a la minnu kalanna fufalaki la. U ka kuma lasela ye seereyali kɛ. N'i ye mɔgɔ ta k'i bɛna kalan fɛn dɔ la ka sɔrɔ i ma wari minɛ a na, i bɛ dɔ de jira a la nka i t'i ka secret bɛɛ fɔ a ye. Bɛɛ b'a dɔn o ye baara taabolo ye, o ye baara sariya ye. Mais centre maridien ɲare ma kɛ o jɛkulu ye fiyewu. U bɛ fɛn o fɛn yira u ka privéw la ka sɔrɔ u bɛ wari minɛ olu bolo, o y'o fɛn kelen yira anw na. U bɛ fɛn o fɛn di u ka privé maaw ma, o y'o fɛn kelen di anw ma. U bɛ sariya ta k'u ka privé maaw sɛgɛrɛ, o y'o sariya kelen ta ka anw sɛgɛrɛ. U bɛ bonya o bonya da u ka privéw kan, wallahi o y'o bonya kelen da anw kan. O kama tiɲɛ yɛrɛ la ɲuman dogobaga o ye sɔn de. Anw bɛ centre maridien ɲare fo k'u waleɲumandɔn k'u barikada. Baara in kalanni a ye fɛn se anw ma, wallahi n'i wulila k'i b'a ɲini wari tɛ se ka dɔw sɔrɔ. Parce que kalali kɔfɛ, broderi kɔfɛ, baara ɲɛdɔnni kɔfɛ, formation ye anw permettre maa i bɛ se ka jɔ ka kuma jamana cogo di, a ye anw permettre an ka se k'o ɲɛdɔn. Kuma kuncɛ la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko zikiridalaw ni dɔnkilidalaw fana tun bɛ nin kɛnɛ in kan. Kibaruya bakuruba filanan la min ye a bɛ waati damadɔ bɔ maliden caman hamina ye ka wuli ka jɔba kɛ an ka sɔrɔsiw n'o ye finitigilakaw ni lakanabaa wɛrɛw ye u ka se ka dɛmɛ kosɛbɛ k'u lakana u ka baara kɔnɔna la. O de kama a yira k'a fɔ bɛɛ ni jɔyɔrɔ do fasoko la, hali an minnu ye sigidaladenw ye ni anw tɛ se mugu ni kisɛ la an bɛ se min na kɔni ye k'an ka ŋaniya ɲuman dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka cɛdenw ma ni kibaruyaw. O de hukumu kɔnɔ Kati musolakaw ye fara ɲɔgɔn kan tɔgɔ dɔ sigi min bɛ wele ko collectif des femmes de Kati. A bɛ jɔ a kun fila bonya ko bɔ juma o juma u bɛ wuli ka u ka dusuma kasa ni nisɔngoyaw jira ka laɲini caman kɛ walasa an ka sɔrɔsiw ka kisaw bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. Juma tɛmɛnen u y'o wuli ka jɔ kelen kɛ fana Kati kɔnɔ min na funakɛninw ni denmisɛnnin wɛrɛw farala u kan kosɛbɛ ka taamaba dɔ kɛ Kati kɔnɔ. U taara min yɛrɛ kuncɛ préfet Jabala la ka dantigɛlibaw kɛ ka sila ka laɲini dɔw kɛ n'o ye an ka diɲɛ kɛlɛbolo wɛrɛ minnu b'an ka jamana kɔnɔ MINUSMA barika n'a ɲɔgɔnna olu ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. A kɛnɛ kan na u y'u ka dusuma kasa yira ka ɲɛsin Faransi ma, olu ka drapeau yɛrɛ u ye tasuma dɔw la k'a sɛbɛkɔrɔ foroki k'a jeni min ye Kristina Ibatu Dara n'a ka jatala tun bɛ Kati min bɔra Kati. An k'a lajɛ. Ni wulikajɔ ye min kɛra Kati a dabɔkun ye k'u ka dusuma kasara yira. Kati musow ka nin taama in la sifinw fana bɔra ka u dɛmɛ a ko la. Ni dabɔkun ye ko MINUSMA ale ni force Barkhane k'u ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na, sabula ko saya bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ sanga ale ni waati bɛɛ ka sɔrɔ ni maa ninnu bɛ an cɛ ma. Jama darila de kana nin d'i ma, i y'a faamuya dɛ, i k'a lase sanfɛ. A ba la France, a ba le MINUSMA, a ba la vive le Mali, vive nos forces. Nin ye Maliko de ye, an wulila n'o hakilina de ye, politique kɛlɛ tɛ nin ye, majorité opposition ko tɛ nin ye. An bɛ kɛlɛ min kɔ an balimaw bɛ ka sa, an faw bɛ ka sa, an kɔrɔmuw bɛ ka sa, an cɛw bɛ ka sa, u ka dabila. An wulila k'o kɛlɛ de kɛ. O bɔlen kɔfɛ, on veut le départ immédiat de la MINUSMA et de la France. Ni taama in daminɛna Kati mairie-ba da la ka tɛmɛ Kati sugu la k'a kun cɛ Kati préfecture da la. An laɲini ye Faransi ka taa ka bɔ an kunna, an tɛ fɛ ka u bɛ baara min na n'a ka ɲi cɛ de y'an kɔlɔsi sɛbɛn mɔgɔ kana s'an ma bɛɛ de b'an kɔrɔsi e b'an fɛ yan san 5 bi an denw bɛ ka sa 100 u bɛ ka sa 60 wolomusow kɔtigɛ n'u dɛ. président ka laɲini kɛ a ka kumaba dabila, kuma tɛ foyi solution ye, a ka solution ɲini an denw ka se ka lakana cogo min na, jamana ka se ka lakana cogo min na, mɔgɔ si lakanalen tɛ jamana in kɔnɔ bi. K'aw ladɔnniya k'a fɔ k'u selen Kati préfecture la u bisimila Kati sous-préfet fɛ. Bi wulikajɔ in nin y'an bɛɛ kungo ye, nin y'an bɛɛ lajɛlen kungo ye parce que fasoko don, parce que den ɲuman si tɛ se ka nin ye k'i b'a k'a tɛ bɛn. Mali bɛ dingɛ min kɔnɔ bi a ma dogo mɔgɔ si la dɛ. N'an ka wulikajɔ tɛ, n'an ka bɛn tɛ, n'an ka kɛlɛya tɛ ɲɛnabɔ cogo t'a la. Kuma min b'an bolo bi o de ye k'a fɔ jamana dingɛ kɔnɔ an bɛɛ dusuma kasi dɔ fɔ aw yɛrɛ cogo. Dusukasi min b'aw yɛrɛ kan a b'an kan,
surtout an b'a dɔn ka fɔ Kati ye ville garnison ye o kɔrɔ ye Kati ye sɔrɔsi dugu de ye sɔrɔsi bɛ Kati yan nɔ n'i ye du o du ta i bɛ sɔrɔsi dɔ sɔrɔ a kɔnɔ ni fa tɛ sɔrɔsi ye den ye sɔrɔsi ye n tɛ ne sɔrɔsi ye dutigi dɔgɔnin dɔ sɔrɔsi ye donc o la an tɛ se ka ko dugu kɔnɔ k'an bɛ sɔrɔsiko bila bolo kɔfɛ sɔrɔsi bɛ wulikajɔ min na jamana ye bi an bɛɛ b'a kalama u bɛ wulikajɔ an bɛɛ kalama n'i y'a dɔ kunbɛ suma la dɔ ta bɛ tile de kɔrɔ o tuma f'an k'o de dɔn donc ka wulikajɔ kɛ bi olu sɔrɔsiw jukɔrɔma don k'olu dɛmɛ k'an ka kɛlɛya yira olu la foyi man ɲi k'o bɔ mɛ ni sɔrɔsi bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la u b'a la ko bɛn tɛ anw fɛ yan an bolo tu kɔkɔrɔ a b'u timinangoya. hakilina jiginna juma tɛmɛnen Kati muso tun ye sira tigɛ bi u ye taama kɛ ka taa Kati sous-préfecture la nin bɛɛ dabɔkun ye yaasa k'u ka laɲini ka se ka sabati cogoya min na n'o ye ko MINUSMA ale ni force Barkhane ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na u ka fɔ la ko nin wulikajɔ na kɛ juma o juma Kati ko f'u ka laɲini ka sabati. Ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Mali ye seko ani dɔnko jamanaba ye o de kama sanga n'a ka waati kɛnɛbaw fana bɛ sigi seko ni dɔnko bunakun kan o kɛnɛ min bɛ an ka jamana kɔnɔ sisan o de bɛ wele ko SIAMA n'o ye Salon International de l'Artisanat du Mali n'o ye kɛnɛba ni ɲɔgɔnkumɛ ye min kɔnɔna la Mali ka seko k'a dɔ o bunakun kan maaw bɛ ɲɔgɔn kunbɛn ka taa fɛn caman yira a kɛnɛ kanna na min bɛ tali kɛ APCMM o maaw kɔni ka wulikajɔba de don ka fara jamana ɲɛmaaw ka dɛmɛ kan parc d'exposition la Bamako Kalabankurakaw fɛ a tako filanan baaraw bɛ senna ka bi tile damadɔ o kama 9TV ka se k'a ko kibaruya sɔrɔ ka d'aw ma aw sigiyɔrɔ la an ka jɛkulu min bɛ yen ni o ɲɛmaaya tun bɛ Awa Adama Kulubali bolo olu ye wulikajɔ kɛ ka taa a ko kɛnɛ kan ka ja dɔw ɲini a kan min yɛrɛ jaw taara Bakari Kɔnɛ bamanankɛ fɛ u y'an sama min n'a ko la an fana ka kɛ siri ye. Salon International de l'Artisanat du Mali n'an b'a fɔ o ma ko SIAMA ale ta ko filanan kuncɛ waati man jan tuguni o hukumu de kɔnɔ 9TV jabaranin ye yalayala kɛ FEBAC kɔnɔ ka bɛn ni arabadon novembre kalo tile 20 ye a kun tun tɛ dɔwɛrɛ ye fɛrɛkɛla minnu sera ka sigiyɔrɔ sɔrɔ ɲinanta la ka ɲininkali dɔw tɛngu la walasa ka u hakilina dɔn SIAMA tagabolo kan. Wa an ka feerefɛn an bɛ minnu feere an bɛ golomafɛnw de feere i b'a fɔ golo sakiw ani golo sɛntiriw ani musow ka pochetiw ani sakiw wɛrɛ caman muso sakiw ni cɛ sakiw a bɛɛ b'a la u bɛ bɔ yan a bɛɛ bɛ dilan an yɛrɛ fɛ yan nɔ Mali la yan nɔ alhamdulillah an bɛ Ala fo Ala barikada depuis SIAMA daminɛla fo ka na se bi ma bon an kɔni an ma gɛlɛya foyi sɔrɔ mɔgɔw bɛ ka na u bɛ ka n'u munumunu ka minɛnw lajɛ bon an bɛ wagati min na sisan SIAMA daminɛla a ma bɛn ni kalo sa ye o de y'a to mɔgɔw tɛ ka se ka na sanni kɛ mais dɔɔni kɔni bɛ ka kɛ alhamdulillah. Ne kɔni bɛ min fɛ u ka nɔgɔya kɛ artisanw ye hali bi o bi et puis an bɛ min yɛrɛ ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ SIAMA kan ka ban 21 u ka dɔ fara date kan hali n'u sera k'an dɛmɛ ka se ka bila weekend kɔfɛ a ka se dimanche ma o de ka d'an ye sinon SIAMA tagacogo ɲɛna et puis a marché alhamdulillah an bɛ Ala tanu an bɛ Ala barikada an bɛ ministre de l'artisanat et du tourisme an b'a fɔ n'o ye Nina Walete vraiment a ka dɛmɛ na parce que SIAMA in a fisayana an artisanw ma kosɛbɛ yɛrɛ de a kɛra sababu ye an ka produit bɛ dɔn an ka baaraw bɛ se ka dɔn et puis internationalement Mali art yɛrɛ a b'a développer parce que an bɛ art wɔɔrɔw ye an ka SIAMA kɛnɛ kan mɔgɔ wɛrɛw yɛrɛ b'an taw ye a bɛ kɛ sababu ye ka jamana développer ni fɛn caman ye quoi a bɛ chômage kɛlɛ o n'a ɲɔgɔnna caman vraiment a ka d'an yɛrɛ de quoi. Foire fana bɛɛ tɛ k'a fɔ k'i kana k'i ka feereba kɛ ne yɛrɛ kɔni ni carte de visite mun nana carte de visite bɛɛ taara donc ne bɛ n jigi sɛmɛ Ala la k'an jigi sɛmɛ olu la peut-être ni Ala ye n garijigɛ olu kɔnɔna la o contact kɔnɔna o carte minɛnw kɔnɔna la u bɛ se k'a fɔ k'u bɛna relation wɛrɛ tissé ni n ye. Aw yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ko bololabaara fasuguya caman de yera kɛnɛ in kan wa u y'a jira an na k'a fɔ ko SIAMA dabɔkun tɛ wari sɔrɔ ye nka a bɛ olu n'u ka feerefɛnw de lakodɔn. U y'a ɲini maliyɛnden kelen bɛɛ fɛ ko bɛɛ ka jamana kɔnɔ fɛn dilannenw ani fɛn bayɛlɛmanenw de dun walasa ka u don da la. Ni ɲɔgɔn kɛnɛ belebeleba anw mɛnna transformation kɔnɔ an ma ni labɛn sɔrɔ sabula nin ye deuxième édition de donc n'a ma ɲa n'a an ka corps de métier n'a ye APCM ye ani ministère de l'artisanat jɛra ka ni ɲɔgɔn kɛnɛ belebele wasolen sigi anw artisanw kama ne b'a ɲini maliyɛndenw fɛ u ka an fana kodiya don an yɛrɛ la dɔɔni sabula diɲɛ don o don an de bɛ taa ka taa diɲɛ wɛrɛ salon animé donc sisan mɔgɔ de bɛna anw fana ta animé sisan donc o ye an ka kunkɔrɔta de u kana an ka produit lajɛ hali n'u m'a san u k'a dɔn k'a fɔ kɔni anw fana bɛ fɛn minnu na yan diɲɛ b'an dɔn olu fana k'an dɔn o de ka d'an ye. Maliyɛn t'a yɛrɛ fɛn fɛ
ni yɛrɛ fɛn dilan cogo cogo u b'a la gosi cogo sugu dɔ la ka sɔrɔ o tɛ fɔlɔ la an baw ne yɛrɛ bin filɛ a fɔ la n'i ye transformation in yɛrɛ jateminɛ depuis an baw tile transformation in bɛ kɛ mais a tun tɛ dɔn k'a bɛ se ka ja an baara kɛ dɛgɛ min kan fɔlɔ n'an mago jɔra dɛgɛ kɛnɛ la an b'a yɛrɛ kɛ dɔrɔn ka kɛ nɔnɔ la or que ka sɔrɔ n'i ye dɛgɛjalan in dilan k'a bila kalo 6 n'i mago sera a ma i bɛ ji suma suru a kan k'a bɔn ka ji wuli dɔrɔn k'a da ka 5 minutes dɔrɔn o y'a bannen donc an bɛ min fɔ maliɲɛnw k'a dɔn bayɛlɛmali ye an yɛrɛ de an b'a dabɔ musow lafiya kan de ma pour que minnu sigilen don u ka bɔ sigi la an ka fara ɲɔgɔn kan an ka se ka ba don bayɛlɛmali la an ka sanni kɛ an yɛrɛ ko an k'an danbe segin so. Ne kɔni bɛ weleweleda kan min se maliyɛnw ma an ka an yɛrɛ ka finiw don a ɲɔgɔn tɛ fini ninnu ye an yɛrɛ ka kɔɔri de ye kɔɔri min bɛ sɛnɛ Mali yɛrɛ la yan nɔ an yɛrɛ ka kɔɔri 100% de don k'a baara bɛɛ k'an fɛ yen yan nɔ k'a gese d'a bolo la ni an ka kɔlɛbaw ye an k'an ka fini don fini ninnu yɛrɛ ka ɲi farikolo ma funteni fɛ a ka fisa mɔgɔ fari ma nɛnɛ fana fɛ a bɛ nɛnɛ minɛ hali kaba bɛ mɔgɔ minnu fari la a ka fisa o bɛɛ ma. Hakilina jiginna k'a fɔ aw ye ko Siyama tako filanan ka du welelen kɛrɛnkɛrɛnnen tun ye Senegali ye wa a taara ka bila hakili jagabɔ min kɔnɔ o de ye bololabaarakɛlaw bɛ se ka jamajɛ suguw lasɔrɔ cogoya min na ko barisa o bɛ se ka kɛ sababuya ye ka bololabaara cakɛlaw lataa ɲɛ ani ka dɔ bɔ fantanya la. N'an bɔra o yɔrɔ ninnu na kibaruya ko bunakun kan hali bi an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ bi alamisa novembre kalo tile 21 kɛnɛba dɔ n'o ye kalan ye o dayɛlɛla hippodromukaw fɛ yen min bɛ ɲɛsin an ka bɔlɔlɔ kunnafoni di sira kuraw n'o ye réseaux sociaux ye u nafa ani u kɔlɔlɔw ma hakilina talen don maa mun fɛ o ye i k'a dɔn jazz star maaw ye min yɛrɛ bɛ projet bolo min bɛ dɔnko ni maaya kɔnɔna la u y'u soni sigi ni hakilina in kan n'o ye jazz star voice o wulikajɔw kɛnɛ ka n'a ye u ye maa caman ta ka ɲɛfɔli k'u ye k'u lakala nin koɲɛ ninnu na o kɔlɔlɔw ani nafa min b'u la an ka jamanaw ni sigida wɛrɛw kɔnɔna la aw Adama Kulubali ni Baɲɔ Jɛnɛpo tun b'o fana kɛnɛ kan u ye kalan min sɔrɔ a la ani min wɛrɛ mun bɔra a la an ka jɛ k'o lajɛ. Projet Donko ani Maya ni o ɲɛmaa ye Madame Magali Musa ye a y'a fɔ an ye olu tun ye welewelemada dɔ kɛ ka ɲɛsin Mali sifinnakaw ma projet bɛ sɔrɔ minnu fɛ ko projet 76 de sɔrɔla o hukumu kɔnɔ ko nka 15 dɔrɔn de sugandila lawaleyali sira kan o dɔ de ye Jessar Voice ye Jessar Voice hakilina ta b'a yɛrɛ donna kuma la ka ɲɛfɔli k'an ye projet in kan ani kun min ye a bila ni hakilina in tali la. Jeune kura a bɛ fɔ ma ko denmisɛnnin minnu bɛ concours minnu bɛ dɔnkili da an y'u bila ɲɔgɔn dan dɔ la a bɛ fɔ mun ma ko concours a ɲɔgɔn dan tɛ dɔwɛrɛ ye an kɛlen don ka bolonɔ kɔnɔ a bɛ fɔ mun ma n t'a tɔgɔ dɔn Jessar la an kɛlen don ka fɔli mankan dɔ de bila yen u bɛ taa mun ta a bɛ fɔ mun ma ko télécharger n'u y'a ta sisan u b'u hakilina ta fɔ a la an kɛlen don ka yɔrɔ fɛn thème 3 de n t'a tɔgɔ dɔn thème 3 de bila a bɛ fɔ mun ma ko cohésion sociale mun ye bɛn mun bɛ bɛn ko kuma fɔ corruption mun ye yuruguyurugu ye ani avantage ni inconvénient des réseaux sociaux an bɛ mun yɛrɛ formation sababuya la bi mun ye internet kɔlɔkɔlɔ ye mun ye a nafa yɛrɛ ye mun ye an nakun yɛrɛ ye o de bi k'a dɔn a nafa n'i bɛ internet kan a nafa ye jumɛn ye ani a bɛ se ka mun lase i fana ma bon mun ye ne bila a la ka ɲin projet sigi sen kan n y'a sɔrɔ ne ɲɔgɔnna denmisɛnnin baden bɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔnkilida ka d'u ye mais se t'u ye dɛmɛ t'u ye mais e bɛ se k'u bɔ olu kalama cogo di dɔw bɛ i t'u yɔrɔ dɔn o sababuya de la n ko bon ko ni ne ye ɲin concours kɛ k'a bila ka n'an y'a kɛri fan bɛɛ fɛ a ka ca Ala fɛ minnu mago bɛ dɛmɛ na u bɛ se an ma an bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na o fana i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ bɛɛ dɛmɛ parce que an y'a kɛ an kun ye mɔgɔ 83 de sɔrɔ mais mɔgɔ 43 de ka taabolo ni an ka critères bɛ taa a bɛ fɔ o ma ko critères olu fana na mɔgɔ 24 de kun taara o mɔgɔ 24 na olu de bɛ ka concours kɛ réseaux sociaux sanfɛ mais a bɛɛ la mɔgɔ 8 de bɛ taa mun bɛ taa final la le 20 décembre o mɔgɔ 8 fana na mɔgɔ 3 de bɛ minnu bɛ taa finaliste an bɛ se k'a fɔ ko an bɛ baara kɛ n'u ye k'u dɛmɛ fo ka taa se kalo 3 ni kalo 6 la o y'a sɔrɔ olu fana ala barika la u sera ka fɛn k'u yɛrɛ ye an kɔni t'a fɛ k'a dan yɔrɔ ma. Ministre de l'économie numérique ka nɔnabila tun bɛ kɛnɛ kan a y'a jira n'a k'a fɔ ko nin baara bolodalen ninnu bɛ don olu ka cakɛda ka laɲiniw kɔnɔ.
ministère de l'économie numérique ye fɛn caman de sigi sen ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la réseaux sociaux kama parce que n'i ko ko réseaux sociaux i ko ko information bɛ passer bon information fɛnɛ passeli la mɔgɔ caman de bɛ minnu bɛ u bɛ bɔ cadre kɔnɔna na u b'a kɛ kɛlɛkɛlan ye u b'a kɛ tiɲɛnikɛlan ye donc an ka objectif fɔlɔ ye de ka mesure ta mesure minnu b'a to mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ bɔ réseaux sociaux canal kɔnɔ k'a kɛ ko wɛrɛ kɛlan ye k'olu encadrer donc o ye sariya bolodaw ye ale ni an bɛ sensibilisation caman kɛ an bɛ mɔgɔ fɛnɛ caman accompagner i n'a fɔ bi an bɛ ka min kɛ an b'u sensibiliser réseaux sociaux danger la u kan ka utiliser cogo min na pour que a nafa ka bon a n'a kɔlɔlɔ ye u kan quoi. U ka fɔ la sifinaka maa 50 de tun welelen no ka na nin tile 3 formation in na ko nka mɔgɔ 70 de yera kɛnɛ kɔnɔ ko o ye olu nisɔndiya kosɛbɛ sifinaka maa welelen dɔw ye u kan di an ma k'a fɔ an ye kun min na olu nana ni formation in na. Ne nakun a ka ca kosɛbɛ parce que d'abord a b'an permettre ka fɛn caman dɔn musique kɔnɔna na an tɛ fɛn minnu dɔn. Et puis, ça va me permettre aussi, on fait beaucoup de connaissances aussi. Sigilen do ka ni formation bɛ kɛ ni formation in banna ka se k'a dɔn kan ka min kɛ réseaux sociaux kan man ka min kɛ réseaux sociaux kan parce que sisan nɔ an ka fɛnw bɛɛ bɛnnen do de ma bɛɛ jeunes mɔgɔkɔrɔba bɛɛ bɛ réseaux sociaux de utiliser. Kuma kuncɛ la Jesar Voici hakilina taba ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin a ɲɔgɔn sifinaka bɛɛ lajɛlen ma. Ladilikan mun bɛ n b'a fɔ n tɔɲɔgɔn bɛɛ ye an kana sigi ko karisa bɛ se ka nin kɛ ou bien karisa bɛ nin kɛ n'an jɛra ka dɔ kɛ fɛn dɔ ye o de bɛ se ka taa ɲɛ ou bien ka n'i sigi k'e nɔ k'e karisa tɛ ka nin kɛ ou bien karisa bɛ ka mun kɛ i yɛrɛ ɲininka i bɛ se ka mun kɛ ne hakili la ko ne hakilina farala bɛɛ t'a kan an bɛ se ka ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ. Seyna an bɛ taa fɔ Kidalikaw fɛ yen ka aw ladɔnniya k'a fɔ kabi maliya gɔlɛ mali gɛlɛya daminɛna ka bila bi la Kidali ko kɔni kɛ mɛ kɔmɔkoba ye kuma caman bɛ fɔ Bamako yan ni fan wɛrɛw fɛ mun bɛ Kidali yɛrɛ kɔnɔ n'i ma taa Kidali walima n'i tɛ yen i tɛ se k'o dɔn wulikajɔ caman kɛra bɛɛ ani cɛfɔ koɲɛw kɔnɔna nka hali bi n'a ka bi Kidali ka den caman y'a jira ko gɛlɛya caman bɛ olu yɛrɛ kan u k'u bɛ fɛn min laɲini bi u ye jamana fangabolo ka wulikajɔ bɛɛ kɛ jamana ka segin ka taa Kidali k'a dɔn k'a fɔ hali bi Mali bɛ Kidali bɛ Mali ka hukumu kɔnɔ waasa Kidali ka den mun ye maliden ye u ka jigiyaw bɛ se ka mafa cogo min na an baara ɲɔgɔn minnu bɛ VOA Afrique cɔ la Kasimu Tarawele n'a jɔnɲɛw ye ja dɔw sɔrɔ u ka kumakan dɔw la sɔrɔ an ka jɛ k'olu lamɛn. Nin ye Kidali donda ye maa minnu bɛna sira fɛ ka bɔ Gawo olu bɛ don nin da in de fɛ Kidali bilama degun caman bɛ a kɔnɔna na i n'a fɔ muso jɛkulu minnu n'an y'olu lasɔrɔ u b'a lakali cogo min. Gɛlɛyaba de b'an ka dugu in na an sɛgɛnnen don école ko ka gɛlɛn yan ji tɛ yen courant tɛ yen baara tɛ yen a ma nɔgɔn. Bi Kidali musow sago ye gouvernement ka se ka segin ten yaasa olu fana ka fiɲɛbɔda dɔ sɔrɔ ten. No baara tɛ yen projet tɛ yen foyi si tɛ an bɛ débrouiller dɔrɔn sinon y a beaucoup de problèmes an bɛ débrouiller dɔw bɛ ne kɔni ne yɛrɛ ma an bɛ commerce fitinin de kɛ n taa Bamako la ka taa yigiw dɔw minɛ ka na feere yan nɔ pour que an ka se ka ne ka musokɔrɔba balo ani ne ka denmisɛnninw ani ne yɛrɛ ne ɲɔgɔn caman fana bɛ yen. Bɛn sɛbɛn tɛ ka se ka lawaleya jɛkulu marafatigiw tɛ ka sira sɔrɔ wa gouvernement o fana yen tɛ Kidalikaw bolo. Musow sɛgɛnna denw sɛgɛnna cɛw sara sɛgɛn bɛ wari tɛ yen baara tɛ ka sɔrɔ balo yɛrɛ ka gɛlɛn donc an bɛ Ala deli de halisa Ala ka se ka ko in ban ka jisuma kɛ ko in fura ye k'o ka se ka sigi kala kelen kan vraiment jiko ka gɛlɛn an fɛ yan tɔɔrɔ jiko ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ ni ji tɛ dugu la a tɛ se ka ɲɛ jiko yɛrɛ de ka gɛlɛn an fɛ an mago bɛ ji la kosɛbɛ kosɛbɛ ani courant ko ani denmisɛnninw ka kalan ko ani bana i bɛ bana kuma dɔ la fura dɔw bɛ sɛbɛn ko hali u tɛ sɔrɔ yan i b'a bila ka taa Bamako de ou bien Gawo a ma nɔgɔn. N'o y'a sɔrɔ Kidali donda bɛ MINUSMA sago la kɔnɔna na jɛkulu marafatigi minnu bɛ CEMA kɔnɔna na o y'olu ta ye. An badenw nin bɛ dansigi an ka bi don kibaru la don kibaru min na Nef TV jabaramuso maa bɛɛ lajɛlen ye ŋaniya kɛ kelen ye ka wulikajɔw kɛ minnu bɛ jaw ta minnu bɛ kumakanw ta minnu b'a fara ɲɔgɔn kan minnu yɛrɛ bɛ laseli kɛ bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la waasa aw ka nin kibaruyaw ni kumakan dumanw sɔrɔ aw ka sigiyɔrɔw ni dagayɔrɔw la aw ni ce
ala ka su hɛrɛ d'an ma